ta aweka do kadika gosu ambifu wali nyumando dengura ni fa ngo minye kuna funi aweka do ambita na ejona nga ngo ni be minfi minye aweka do bana bato ma bita na doni itigirin ka giri wasa nonde bikointa ay nya don shule ngoy be tugumna ni yengiri wasa ibe segele ne kaw mbita koy shule gafe flata jamba bla ya ko ka kala ngui ala kanye oh wala awo sikatala nok mana elhaji mamadou gaba ikado ka fo ale ka fasiri obia mamadou gaba awai kado akuma be sebe ngono sebe minna ngwa mako soir di bamako ko awai kado jamana nyama ale ka yafa boro minna ya takashele kanyeshi awai kado mercenaire nunu manno ye ivoirian ka mercenaire wi ma binani ani konondo ko minya awai kado mercenaire nunu ukungoro ko duwar kawo awai kado ye garantie do didi garantie minum be nu temeno sirafe ana do nyefo elhaji mamadou gaba ko ni hakli bala kalo kile muga ani konondo ka duguje kile bisaba ikado ka fo wuli ka joni chesuru kera ni ngle fly ngonnana bomako akera kiri bulumbai sabu ma minum be no ye ma binani ani konondo mimbe ni tika kundambu ka nangu mako mercenaire no bora kono wari jamana ka ni tika daru ka jouer kalo kile temps aéroport international mudubo keta o labo mako ndo luka kiri awai kado de kumbesina ako projet ba minno kera bulumo ni shina numa ka jira ka fo wuli ka jom mingeru nofe ka ye ka fo ku no kumbe feminuna awai kado sigatala awai kado uyere de no awai kado bola koyi ma pembembere dara ukun ka jira ka fo samugan kaso awai kado ku kangu ke akilingile na bela jile kanga million vla hake kangu sara so saba minum be ni kiri make olunyena lu fana kan nyangini bere awai kado daru fana ko o de sira tigala masiri ke ba ya jira ka fo ni nguingo ni kera minya awai kado wuli ka jonna chesiri ana makama barka buena kosobe akosabu ni ya kota ka laje bay ka fo wuli ka jo kungera nofe politiki sira fe minye diplomatie sira anyi wuli ka jo sugu bela jile awai kado kungera mbise ka to ni ngui awai kado abise ka sira so la ko ingonnana ma do be minum be ni ulu ye la fasa bawi ulu be awai kado mabina ni ani konondo yi no bolu la fasa o mabina o lo fasa bawu ulu kunganga wili dake ka jira ka fo ko luma son kirima nga o bela jile sebende o faranywanga ka jira ka fo kiri ngone akera chugumi abeno luma na wili ketuguni awai kado uye awai kado sebende uyo dati sirke ba ku yiti ku muganza ngoi ni ya ye obike korodo de be ala sabu awai kado anake fendo be o bora mingalama yelmo fendo be mi mvora unyena nga bela jile nata ikado ka fo minye wuli ka jo ko ni keledo mi mbise ka tonu nu mbise ka labla jugo sirke ba ku akode sira tigala minye nu awai kado ka jira ka fo kulu te wili ke kulu ko ni ye awai kado papio dani jugoina ko ba jira ka fo fenfen be na fora ni mabina ni ani konondoma ka jira ka fo ku yake haka jahali mercenaria ka bela jile awai kado ko ka avocat minyu ka defense we kado ko jerani o bela jile nga ko yimbe chugo mina afin anaje adone no ko sabu ko sigi mbeka awai kado fendo kono bama na ko kuma do mabi dundo kolonse dundo mino ko nye sirke ba ko akoni wati laba nungo nana ibaye ka fo awun yere feya wuli ka jo ko ni barka bo na ko sobe mi mbise ka to awai kado ko yimbe ka nyeso ko de kama min alasani daramani watara ayere wuli ka joke wuli ka jo min ngoro nana aye delegation la hautani la wuli akera jeudi do kolo klimuga ani flas en 2022 wulu ka seka na chugo mi ka seka na aunga belebele no be ashimi guita no bo kofo ka seka na ale kuma nyoya sirke ba ya jira ka fo delegation inale awulu la min na o madugo mashila sabu bengando be awai kado bengera ulu kambulu no kera ulula ka seka ulula bla ashimi yere kunzigile do ka awai kado o de bela jile jetimine ka laje nunu nye kuma ka minvo anya hakila minu ndi nywama yelma nunu awai kado bina tema fewa bitema asira fewa o kina aun jamvawa nga nu ya korobo mimbi awai kado uyere ba don sirke ba ko akode sira tigala minye kono war kawi uya jira ka fo ulu ko ni awai kado ulu na wuli ka jo ani chesuru sugu beke mi se ka to mashi kana ta ida kono war jamana ka fo kibe awai kado feren de baluke ka mali ka yugu ka bo adabulu ka bengero ka awai kado usonuma sirke ba ko minye awai kado union économique et monétaire ouest africaine kado ka fo minye awai wari bondo tigila mawdo farafina buna gukaya kado an yere fanve dugula ulu fana kungembe ka tigeda an gan wari ko sira min fe ayini na ka fo kono war ka kan usendo kola ka fere ani dabalu beke obi se ka to obi no ya chugomi o fana bengera oka o betemene ngo ka boy ko maminu mbe no lu ko ni manda dare international dambe oka afokuka awai kado lanyini kana nuyi o kon war ka chugo bela jileke akana to awai kado lu ka ta ko war ke o daga yoro ka to da Côte d'Ivoire ka sura awai kado manda dare dambuka basirke ba ko ako minni kon war ka o fana o yajira ka fo lu ko ni na wuli ka jo sugo bela jileke mi se ka to organisation international no jere je kulu minu mbe nya fandani nani befe lu kana se ka
ɲangini berew ta ka ɲɛsin Mali ma waati bɛɛ lajɛlen n'olu se ye min olu n'o kɛ Sidiki Kaba ko ni kumakan minnu filɛ nin ani ni hakilina minnu filɛ nin minnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛna donc Ala ni away ka dɔ bɛnkɛla minnu ka nin ni a kɔrɔbɔra diɲɛ don o don k'a fɔ k'u bɛ away ka dɔ janfa don kow la maa 49 in u minɛna cogo min sɛgɛrɛ min b'a la wulikajɔ min bɛ ani Côte d'Ivoire yɛrɛ away ka dɔ min b'a ko kɔrɔ u bɛɛ b'anw bolo yan koyi siga t'a la dɛ min ye away ka dɔ o bɔ ni dalilu o caman bi yan min ye away ka dɔ n'u y'a kɔrɔbɔ ka dɔn an b'a bɛɛ da fiɲɛ kan maaw ka bɔ a kalama fɛn min yɛrɛ don Côte d'Ivoire yɛrɛ ye min ye Alasani n'a ka jama away ka dɔ min don o kuma min ye away ka dɔ maa ka boli to bɔrɔ kɔnɔ k'a sɔn o de ɲɔgɔn tɛ a ko kuma na an bɛ don min na ko bi Mali gouvernement n'o ye transition mɔɔw ye u yɛrɛ ye communiqué bila ka foli lase Asimi yɛrɛ ma min bɛ se k'a jira k'a fɔ Asimi fasoden ɲumanya min bɛ yen n'o b'a dusukun na Asimi jamanaw ka kalanso ɲɔgɔn na o min b'a dusukun na Mali ni Côte d'Ivoire ye kelen ye a wulila k'o min jira o bɛɛ lajɛlen bɛ foli kun bɔ wa u bɛ tasibila kun bɔ ka ɲɛsin belebele in ma n'o bɛ Asimi ko fɔ mana fɛɛrɛ ni dabali minnu kɛra ka se k'a to ninnu ka bila ala kumaba dɔw ye ninnu ye an sera ka minnu sɔrɔ k'a lase limanaw El Hadji Mamadou Gaba min ye Soir de Bamako u ka bidon bɔlen dɔgɔ Ibu Ɲabala Mariama ka ɲɛma bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye Soir de Bamako ne y'ale bila ne bɛ munugumɛ k'an bolo n b'a kari ka du Nouvelle Horizon n bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Mahamani Ture Mahamani Ture a ko ka ɲɛsin hali bi ni mercenaire 46 in ka seginni ma Côte d'Ivoire jamana la i bɛna ye k'a fɔ ko Alassane Dramane Ouattara a ye kɔrɔfɔ a y'a ta dɛ a y'a jira k'a fɔ ko teriya kɔrɔ mun n'o bɛ Côte d'Ivoire jamana ni Mali cɛ ɲɛma ko o baaraw k'u bɛna tɛmɛ n'o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ dɔgɔkun kelen k'u dasisi spécial o sigira anw ka jamana kɔnɔna la yan k'u dasisi spécial mun o kɛra sababu ye ni mercenaire 46 in n'u bɔra Côte d'Ivoire jamana la u ka kiiri a kɛra cogo min na a ma dogo maliden si la ɲɛma ko o de hukumu kɔnɔna la mun ye anw ka jamana faama colonel Assimi Goïta a bɔlen filɛ ka baara mun kɛ nin ye ko nin ma kɛ baara ye baara mun na balila maaw la o sababu kɛ maa mun bɛ a ka ja k'u bɛ Assimi ka tilennenya dɔn u bɛ mun ye belebele in ka laadiriya o dɔn u b'a ka faso kanu dɔn ɲɛma siga t'a la ko nin ma bali o la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ n'i y'a ye k'a fɔ nin mercenaire 46 in a ka ja fo ka n'a bila 49 in na u ka kiiri ko a nɔgɔyara k'o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ Togokaw ka masakɛ min bɛ n'an k'a ma ko Fort Yacine B a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ la mun ye Fort Yacine B a kun b'an ka jamana kɔnɔ arabadon n'o bɛnna janvier kalo tile 4 ma san 2000 ani san 23 i bɛna ye k'a fɔ Fort Yacine B nakun u tɛ dɔwɛrɛ ye grâce présidentielle bɛ se ka bɔ an ka jamana faama yɔrɔ cogo min na ka da nin mercenaire 49 kan a ko mun ye tile 2 o kɔfɛ n'o bɛnna jumadon ma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka jamana faama colonel Assimi Goïta a kɔni ye grâce présidentielle a y'a da nin maa 49 o kan an bɛ don min na ko bi siga t'a la ko yafa kɛr'u ma sɛbɛnnikɛla ko a ko nin maa 46 in n'o bɛ mercenaire 46 ko fɔ u kɔni sera Côte d'Ivoire dugukolo kan mun ye sibiri don n'o bɛnna janvier kalo tile 7 ma nɛgɛ ɲɛ 23 o tɛmɛnen kɔfɛ wa u bisimilala maa fɛn n'o de bɛ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ko fɔ Alassane Dramane Ouattara wa kɛnɛ in kan i bɛna ye k'a fɔ ko Alassane Dramane Ouattara a ka gouvernement maa bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen Côte d'Ivoire jalatigiw ɲɛma a ka jɛ maa minnu bɛ yen n'o de ye mercenaire maa 49 in fɛnɛ ye o somaw fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan n'o bɛ Côte d'Ivoire aéroport ba n'o o b'o o kofɔ o de kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Côte d'Ivoire masakɛ Alassane Dramane Ouattara a ye kɔrɔfɔ a y'a ta a y'a jira k'a fɔ ko olu ka nin mercenaire 46 in ɲɛma k'u tun bɛ jamana in kɔnɔ n'o bɛ ba Maliba ko fɔ a bɛ kalo 6 ɲɔgɔnna ko a b'o bɔ k'u tun b'u teri jamana kɔnɔna la yan kalo 6 ɲɔgɔnna k'u y'o kɛ mun ye Alassane Dramane Ouattara a y'a jira k'a fɔ ko mun ye faamuyalibaliya dɔ de nana olu n'u balima jamana ni teriya jamana ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ Mali n'o o b'o o kofɔ o de kɛra sababu ye ni ka na ni gɛlɛya caman ye Alassane Dramane Ouattara a y'a jira k'a fɔ ko nin cɛdenw minnu filɛ nin n'o bɛ mercenaire 46 in kofɔ ɲɛma ko siga t'a la k'u kun nakun ye mission min ye ko wa ko mission kɔni ko a accompli la k'u nakun kun ye baara min ye ko baara in kɔni ko a ɲɛna Alassane Dramane Ouattara a y'a jira k'a fɔ ko nin nakun tɛ dɔwɛrɛ ye hali bi ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin u teri jamana ma n'o bɛ Mali o kofɔ walasa mun ye basigi o bɛ se ka na jamana o kɔnɔna la cogo min na ko gan ko gɛlɛyaw yera a kɔnɔna la o sababu mun ye sɛbɛnfura ko n'o bɛ papier ko kofɔ ko o gɛlɛya kɛra sababu ye jamana fila in k'u ma se ka ɲɔgɔn faamu cogo si la nin teri jamana fila k'u ma se ka ɲɔgɔn faamu Alassane Dramane Ouattara
Ouattara a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ foli ta ni ka ɲɛsin Togo masakɛ ma n'o bɛ Faure Gnassingbé kofɔ k'o sabu kɛ Faure Gnassingbé ko in daminɛ fɔ ka n'a bila bi la a ye wuli ka jɔ ni cɛsiri mun kɛ walasa fɔ ka bɛn o bɛ se ka na nin teri jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na Mali ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ ko mun ye Faure Gnassingbé ko a ni foli o ka kan o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Alassane Dramane Ouattara a ye foli ta ni ka ɲɛsin u ka subaatɔ ɲɛmaaba ma n'o de bɛ CEDEAO ɲɛmaa kofɔ a ka ja ka taa bila mun ye Union africaine ɲɛmaa la diɲɛ maa fɛn fɛn de bɛ a ka ja maliden minnu fana bɛ Côte d'Ivoire jamana la diinɛ ɲɛmaa minnu fana bɛ Côte d'Ivoire jamana la n'u fana u da ɲuman don nin ko in na walasa fɔ ka bɛn bɛ se ka na Alassane Dramane Ouattara a ye foli ta ni k'u bɛɛ lajɛlen kun k'u sɛgɛrɛ Alassane Dramane Ouattara a y'a yira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la a ko Mali ani Côte d'Ivoire nin bɛɛ lajɛlen ye jamana kelen Mali n'i ye Mali faga Côte d'Ivoire o de bɛ bɔ a kɔnɔ wa n'i ye Côte d'Ivoire faga mun ye Mali ko o de bɛ bɔ a kɔnɔ Alassane Dramane Ouattara a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko furugu kɔni ko o nana nka ale y'a ye k'a fɔ ko jamana fila tenima jamana fila furuya de bɛ olu ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ waati jan bɔ balimaya de bɛ olu ni Mali cɛ a bɛ waati jan bɔ olu kɔni y'a dɔn k'a fɔ ko i mana gɛlɛya cogo o cogo don na nataw la ko sigikafɔ ko o bɛna kɛ ko in na kosɛbɛ olu kun y'o dɔn ale dun ka sandelen in y'a jumɛn ye Alassane baden nati ɲamɛ ye ko ɲɛma Alassane kun ka sandelen ninnu kun jara sa dɛ ale kun jigi da de pewu baara bɛɛ banna a kun jigi dalen bɛ maa dɔw de kan a ma ɲa bolo ɲɛma min ye Alassane Dramane Ouattara ye ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ k'a ye makari kuma caman a y'a fɔ a kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛ foli ta ni ka ɲɛsin Côte d'Ivoire diinɛ ɲɛmaw ma o sabu kɛ waati tɛmɛnenw na olu ye wuli ka jɔ kɛ ka na an ka jamana kɔnɔna la yan walasa fɔ ka bɛn o bɛ se ka na ko in na cogo min na Alassane Dramane Ouattara a y'a yira k'a fɔ n'i ye ko jateminɛ k'a lajɛ maliden minnu bɛ Côte d'Ivoire jamana la bi olu ka sɛgɛsɛgɛli an'u ka wuli ka jɔ sɛbɛnfura minnu o b'u ɲɛkɔrɔ k'a bɛ ti jɔ maliden miliyɔn 1 a n'a kunkan fɛn o de bɛ Côte d'Ivoire jamana o la bi a ka ca n'o ye a t'a bɛɛ dɔn a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ o maa miliyɔn 1 ani kɔ minnu bɛ Côte d'Ivoire dugukolo sanfɛ ɲɛma k'u bɛ ka baara de kɛ walasa mun ye Côte d'Ivoire bɛ se ka yiriwa cogo min na siga t'a la mun ye Alassane Dramane Ouattara a ko nin kɔni ye baara ɲumanba ye wa siga t'a la olu ni ba Maliba teriya kɔrɔ min n'o kun b'a ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛma ko baaraw bɛna daminɛ kura ye wa Mali ani Côte d'Ivoire kɛlɛ ko o banna pewu teriya kɔrɔ min n'o kun b'a ni ɲɔgɔn cɛ ko o baaraw kɔni ko o bɛna daminɛ kunnafoni filɛ nin ye an y'a bɛɛ de kɛ ka bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Mahamani Touré Maduma ka ɲɛma i bonya o b'a la nɔgɔ Usmani Sherifu Madani Aidara Yabani a y'a ka kuma min fɔ siga t'a la jamana in kɔnɔ awa i k'a dɔn farafinna ha ka jan diɲɛ fantan ni naani bɛɛ min ye awa i k'a dɔn n'i bɛ fɛ i sɛbɛ ka dɔn nɔgɔ i bɛ misikili jira dɛ min ye awa i k'a dɔn ba Maliba ni an fɛri in na awa i k'a dɔn an misikili an y'o jira sabu min ye diɲɛ maa wulila Nations Unies CEDEAO Union africaine a bɛɛ kumana nka an y'a a tɛmɛ an ka jimi sira fɛ fo k'an ka ko bɛɛ kɛ k'a ban yafa bɛ kɛ cogo min na yafa kɛra a donna k'a fɔ Mali fana awa i k'a dɔn an bɛ minɛ ko bi cɛbalenw bɛ anw kunna nɔgɔ hali bi kunnafoni an bɛ taa n'a ye nin kuma kelen in kɔnɔ min ye awa i ka dɔn Sayon Kamara ale kumana a ko nin kɛra nisɔndiya belebele de ka ɲɛsin awa i ka dɔn anw ka awa i ka dɔn politiki tɔn dɔw ma sabu politiki tɔn dɔw bɛ yen olu kɔni u m'u ta dogo yɛrɛ u y'u ka nisɔndiya u y'a jira k'a jira k'a fɔ min ye nin maakofɔlen minnu filɛ nin u bilali min n'o kɛra Asimi y'u bila awa i ka dɔn ko Asimi y'a ka belebeleya jira awa i ka dɔn a kɛra fɛn ye fɛn min na nisɔndiya barika bonyana olu fana ma a ko parti politikiw u camanba de bɛ yen minnu kɔni awa i ka dɔn u y'u kanabɔ nin ko in kama min bɛ tali kɛ maa bi naani ani kɔnɔntɔn n'o ye mercenaires ye minnu bilala awa i ka dɔn Côte d'Ivoire jamana awa i ka dɔn o tɔgɔ la a ko de siratigɛ la classe politique Mali tɔgɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko politique mɔgɔw awa i ka dɔn an bɛ don min na i ko bi u ka nisɔndiya awa i ka dɔn u m'o dogo sabu min ye awa janvier kalo tile 8 tari janvier kalo tile 6 tɛmɛnen min ye awa i ka dɔn colonel Asimi Goïta a y'a jira k'a fɔ maa bi naani kɔnɔntɔn in awa i ka dɔn ko yafa kɛra u ma minnu tɛgɛ dar'u ka kalo tile 10 tɛmɛnen ko yafa kɛra olu ma a ko min filɛ nin ye awa i ka dɔn n'o dira awa maa bi naani kɔnɔntɔn in ma a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ kiiri de tigɛra kalo tile 29 ka taa se a tile 30 ma ka ɲangini bere da u kun awa i ka dɔn ɲangini bere dalen u kun yafa de bɛ se ka kɛ o kɔfɛ Sidiki b'a ko de siratigɛ la Rassemblement pour le Mali u bɛ RPM ko fɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko a nisɔndiyara kosɛbɛ sira min filɛ nin ye ni awa i ka dɔn sira taara awa maa bi naani kɔnɔntɔn in ka hakilina kɔnɔna na sabu dialogue n'o ye kuma ɲɔgɔnya ye awa i ka dɔn jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ minnu kɔni dorosun bɛ ɲɔgɔn na tariku ani ka dɔn hadamadenya ani jamanaw yɛrɛ kalanso cogo ɲɔgɔn na awa i ka dɔn dorosun bɛ ɲɔgɔn na o sira fɛ u y'a jira k'a fɔ parti présidentiel maa min ye bolonɔ kɛ nin na o ye Bouakari Tirita ye ko nin kɔni ye fɛnba de ye min bɛ se ka maaw nisɔndiya min ye RPM y'a fɔ cogo min Adima PSG awa i ka dɔn ale fana tɛmɛna ni o sira kelen Front africain pour le développement Fadi awa i ka dɔn o fana y'o sira kelen taama a ka jan min ye Kodemi n'o bɛ ne yɛrɛ terikɛ Useni Amion Gindo n'a b'o ko fɔ Pulo ale yɛrɛ fana kumana awa i ka dɔn o sira kelen fɛ k'a jira k'a fɔ
nin ko in kɛra ko ye ko min na nisɔndiya barika bonyana kosɛbɛ ninnu ka bilali min kɛra a nisɔndiya a barika bonyana a ko nin bilali min filɛ nin ko nin ye cadeau belebele de ye cadeau min bɛ san daminɛ cadeau min bɛ awayikado kɔfɔ k'a di awayikado maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ma k'a di ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma a ko de siratigɛ la Useni Amion Gindo y'o bila a ka Facebook sanfɛ Adima PSJ olu fana ye foli kɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin awayikado sira min filɛ nin n'a taamana nin cogo in na awayikado ye foli kɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin o sira ma i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min o y'a jira k'a fɔ maa min fana bɛ yen n'a y'a seko n'a dɔnko kɛ n'o bɛ fɔri Yasin bɛ ko fɔ a ye wulikajɔ min kɛ a ma dogo maa si la a y'a jira k'a fɔ farafinna awayikado anw de bɛ se ka kɛ kelen ye anw de bɛ ɲɔgɔn fin ni ɲɔgɔn jɛ an de b'o dɔn o kumana wulikajɔ anw de bɛ se k'o kɛ awayikado sira fɛ a ko nin ko min filɛ nin jɔn ko Ala nin na kɛ sababu ye Mali ni CEDEAO Mali ni awayikado jamana wɛrɛw Mali ni yɔrɔ caman awayikado wulikajɔ ni cɛsiri minnu bɛ yen minnu tun b'a ni ɲɔgɔn cɛ a baaraw na daminɛ awayikado kura ye tuma bɛ don min na ko bi kilasi politiki o fana u y'u ka nisɔndiya jira awayikado maa 49 olu bilali sira fɛ fatiri filɛ Musa Sayon Kamara n dɔgɔ awayikado l'indépendant u ka bidon bɔli i bonya b'a la Morimakɛ ɲɛma ne bɛ n bolo n b'a gosi ka don indicateur du renouveau n bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnfura in y'a bɔ ko 3774 ye ka bɛn bi tɛnɛndon ma janvier kalo tile 9 san 2023 Morimakɛ ɲɛma a bɛɛ na ta n donna ma ta maa mun ma don o ka kusa ni ye Seydou Jara a kumara a ko affaire des équipements militaires n'o ko fɔra envers mun n'a bɛ sen na an bɛ don min na ko bi ka ɲɛsin anw ka finitigilakaw olu ka sanniko ma n'o b'u ka maramafɛn a ka ja fo ka taa fara mun ye donfiniw o kan ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye madame Buware Fili Sosogo dankɔrɔba in ko a ye kulekan bɔ kura ye kaso bon o kɔnɔna la dɛ mun ye sɛbɛnnikɛla n'o bɛ Seydou Jara ko fɔ a kulela kɛ mun ye sɛbɛnnikɛla ye a y'a ye k'a fɔ ko mun ye ni envers mun n'a bɛ sen na an bɛ don min na ko bi a ka ja anw ka minisiri kɔrɔ dɔ bɛ yen o bɛ kaso bon na k'a bɛ nin kana san 1 ani dɔɔnin bɔ minisiri tɛ dɔwɛrɛ o de madame Buware Fili Sosogo a ye ministre de l'économie et des finances kɛ an ka jamana kɔnɔ la yan Laji Burama Fanga o waati i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye madame Buware Fili Sosogo musow ka kaso bon mun n'o bɛ bolikaw fɛ yen dankɔrɔba in a bɛ kaso bon in na a bɛ nin kana san 1 ani kalo damadɔ a bɛ nin ka n'o bɔ an bɛ don min na ko bi dankɔrɔba in k'a ye kulekan bɔ ka wele bila mun ye jamana faama ma n'o bɛ colonel Asimi Koyita ko fɔ o bɔlen kɔfɛ association malienne des procureurs et poursuivants ɲɛma a ye wele fana bila olu ma o sababu kɛ mun ye a yira k'a fɔ walasa ni dankɔrɔba in tɛgɛ o bɛ se ka bɔ a kana cogo min na fiɲɛ bɔ da o bɛ se ka di madame Buware Fili Sosogo ma cogo min na chef wari $500,000 ɲɛma k'a k'o da tabali sanfɛ o de bɛ kɛ sababu ye ka madame Buware Fili Sosogo ɲɛma ko liberté provisoire ko o bɛ da a ma kosɛbɛ $500,000 mun ye Seydou Jara ye a y'a yira k'a fɔ ko mun ye madame Buware Fili Sosogo a kɔni ye bataki ni ka a sarada madame Buware Fili Sosogo n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ɲɛma a bɛ kaso bon na k'a bɛ uti kalo tile 26 san 2021 kaso bon ye a bɛ tali kɛ mun ye Laji Burama ale ka avion présidentiel a ka ja fo ka taa fara mun ye an ka lakanabaaw olu ka maramafɛn o sanni ko o fɛnɛ ma o de kumu kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye madame Buware Fili Sosogo ɲɛma a kɔni ye bataki ka a sarada bataki min kɔnɔ la a y'a yira k'a fɔ ko waati tɛmɛnnu na n'o ye octobre kalo tile 21 san 2022 maa minnu yɛrɛ bilalen bɛ ka ale lafasa n'o b'a a ka avocat ko fɔ ɲɛma k'i bɛ na ye k'a fɔ ko olu taara bataki dɔ di ale madame Buware Fili Sosogo ma bataki min kɔnɔ la u y'a yira k'a fɔ ko jamana in kiiribon y'a yira k'a fɔ walasa madame Buware Fili Sosogo tɛgɛ o bɛ se ka bɔ a kana cogo min na ɲɛma ko min ye sɛfɛ wari $500,000 ko ale k'o sara walima a kana ni fɛn ye fɛn dɔ ka k'a bolo a ka t'o da tabali sanfɛ fɛn minnu o valeur bɛ ti jɔ sɛfɛ wari $500,000 la mun ye madame Buware Fili Sosogo dankɔrɔba a ye kulekan k'a bɔ a y'a yira k'a fɔ ko nin $500,000 minnu o bɛ ko fɔlɔ tan ɲɛma ko ale bɛ nin bɔ min $500,000 ko ale ba a bɔ min a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko min ye jamana in fonctionnaire ɲɛma k'o bɛ sara cogo min na k'o dogolen tɛ maa si la ale madame Buware a y'o bila dɔwɛrɛ fɔ i tɛ musokɔrɔba ka kuma lamɛn o kɔni bila dɔwɛrɛ fɔ fonctionnaire bɛ sara min na o dɔnnen don min bɛ fonctionnaire bolo a bɛ opérateur économique bolo bi musokɔrɔba ka kuma lamɛn bisimila ayi komi i ye kuma min fɔ n b'o de tɛmɛ dɔrɔn n'o tɛ o yɔrɔ kɔni o jɔ bisimila an ka taa mun ye musokɔrɔba ye n'o de bɛ madame Buware Fili Sosogo ko fɔ ɲɛma a y'a yira ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la ale madame Buware Fili Sosogo kabi san 2000 ka na bila 2015 la nafama fɛn fɛn de b'ale bolo ɲɛma ko ale taara bɛɛ lajɛlen ka taa yira mun ye an ka jamana marabagaw la an ka kiiribon kɔni ko ale y'a bɛɛ lajɛlen da olu ka tabali sanfɛ madame Buware Fili Sosogo a ka bataki in kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ale madame Buware Fili Sosogo ɲɛma ko du kelen ko o b'a bolo du kelen mun na a yɛrɛ bɛ mun kɔnɔna la wa
y'o jɔ kabi san 1997 o kɔnɔna o la Marambɔrɛ Fili Sogo a y'a yira k'a fɔ ko hali o du mun o bɛ ale bolo o sɛbɛnfura k'ale taara o bila banque dɔ kɔni na jamana in kɔnɔ la yan walasa a bɛ se ka juru dɔ sɔrɔ min ye ka baara dɔ kɔni k'o kɛ k'o kɛra san 2015 o kɔnɔna o la an kɔni bɛ don min na comme bi Marambɔrɛ kɔni Fili Sogo a y'a yira k'a fɔ ko in daminɛ fo ka n'a bila bi la ɲɛmaa i bɛ na ye k'a fɔ ko ale kɔni ma lamɛn procureur si fɛ wa ale ma lamɛn maa si fɛ Marambɔrɛ Fili Sogo a kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi ɲɛmaa ko a kamana ganna koyi olukumu kɔnɔna la k'a bɛ wele bila mun ye jamana faama ma a ka ja ka taa bila mun ye association malienne des procureurs et poursuivants maaw ma u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ u k'ale ka ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na Marambɔrɛ Fili Sogo a bɛ kaso bon na k'a bɛ nin kana kalo 16 bɔ a ka kiiri ko o ma tigɛ a filadama ko o ma jɔ mun ye kiritigilakaw ɲɛkɔrɔ ka ale ɲininka Marambɔrɛ Fili Sogo a kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi a bɛ wele bila mun ye syndicat jɛkulu mun n'o bɛ procureur tɔgɔ la u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ k'ale ka ko in kɔni ka a ta ba la ko n'o tɛ ko wari minnu o kofɔlen filɛ n'o bɛ sɛfɛ wari 500,000 kofɔ ale Marambɔrɛ Fili Sogo a bɛ n'o bɔrɔ jumɛn ka t'o da tabali sanfɛ ɲɛma ko bɛ k'ale kamana kan kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Seydou Jara Madu mɛ ka ɲɛma i bonya o b'a la bonya diyara n ye nin tɛ nale yan awɔ n nana dɛ i na kan tɛ dogo bɛɛ b'o dɔn awɔ a ma ja i na kan tɛ dogo n kana dɔgɔya dɔrɔn ne mura dun b'i la furakɛ tɛ a bɛɛ to yen maa si m'a f'i ye ko murabatɔ tɛ te min mɔgɔ m'o f'i ye n kelen tɛ koyi maliyɛn bɛɛ kɛ n bɛ giribu ye ayi o tiɲɛ mura bɛ nin kana dada ma ni ala cɛ n ko fini fila manani bɛ yaala ale yɛrɛ fura fana ye mun ye to ka nunji sɛlɛ o kɔnɔ ale fura yɛrɛ fana mun ye o sɛ o tɛ sɔrɔ o kɔni tɛ sɔrɔ sɛ yɛrɛ sanni ye baara ye sɛ sɔrɔ man di bi dɛ o bɛ sɔrɔ wa lemurukumunijuw yɛrɛ dɔgɔyara sa o dɔgɔyara lemurukumuni den kelen i b'o san 40 awɔ a ko gɛlɛyara dɛ ala k'a ni sababa bɛɛ an bɛ dugawu kɛ awɔ ami dɔgɔyali bɛ an bi taa a gosi la sirène min ye awa i ka dɔn Dukure i ka dɔn ale kuma bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ DK o de kuma bɛɛ la sirène kɔnɔ nin waati in na yuruguyurugu i bɔra k'i da don min na min bɛ tali kɛ Marambɔrɛ Fili Sogo awa i ka dɔn ale minɛ bɛ dossier ko min na avion ko ni équipement militaire o tɛ wa yalima nin y'o kuma fana awa i ka dɔn nin y'o natɔ ye kɛlɛ bɛɛ de kan tuguni Patrik Keba ko a ko maa caman b'i yɛrɛ ɲininka yuruguyurugu kɛlɛli min bɛ yen awa i ka dɔn n'o fɔra an bɛ don min na i ko bi an b'an yɛrɛ ɲininka yalima a dossier wo awa i ka dɔn a bɛ sira jumɛn kan équipement militaire a dossier bɛ sira jumɛn kan min kɛra sababu ye ka mankanba ni bulokuba ci anw dala Ibrahim Boubacar Keita awa i ka dɔn ka waati a ko waati dɔ kuma sera min ye Asimi Goyita awa i ka dɔn a ka wuli ka jɔ kɛ yalisa ka kɛ k'a da kɛnɛ kan ko in bɛ cogo min maaw ka se k'a dɔn a ko nka min ye dɔgɔkun tɛmɛnen Asimu ye min fɔ awa i ka dɔn a ye maa minnu bisimila n'o ye awa i ka dɔn an ka jamana a ko kɔrɔ dɔnbaw ye ani a dugutigilakaw ni awa i ka dɔn a maakolo girinw a y'a jir'u la k'a fɔ ni tiɲɛ ko k'a bɛ bɔ don o don min ye yuruguyurugu awa i ka dɔn a sira fɛ dɔw i ka dɔn k'a fɔ ko fali b'i ye sange kɔ a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye nin ɲininkali min filɛ a bɛ bɛɛ lajɛlen hakili la 2015 ka na 2020 marché caman de bɛ yen minnu kɔni dira minnu tɛ awa i ka dɔn ni sababa bɛnnen tɛ surfacturation ka wari da kun min tɛ awa i ka dɔn a sɔngɔ ye a kɛra yɔrɔ min ministère de la défense bolokɔnɔni sin bɛ awa i ka dɔn o de ma nin waati in na a ko a bɛ san dama dama bɔ min ye transition ale fana wulila a nɔfɛ nka bi olu fana kɛnbɛ ka u makun nka hali o don ko Asimi ye bisimilali min kɛ a y'i dama suɲɛ ka kuma dɔw fɔ awa i ka dɔn diinɛ ɲɛmaw ani an ka jamana dugutigiw ma a y'i dama suɲɛ ka kuma dɔw fɔ o yɛrɛ fana a y'a dan sira la a ko président de la transition ale ka kuma la a ko ni tiɲɛ ko k'a bɛ bɔ don o don yuruguyurugu awa i ka dɔn o sira fɛ ko a bɛ kɛ sababu ye population révolte awa i ka dɔn a barika bɛ bonya kosɛbɛ a ko nka kunnafoni minnu filɛ nin jɔn ko ala maa caman bɛ yen minnu kɔni waati tɛmɛnenw na u kumana kosɛbɛ u kumana mun kan juré parabara minnu bɛ yen n'olu sanna u sanna hakɛ min na kuma kɛra o kan min ye awa i ka dɔn sange minnu bɛ yen n'o ye sɔrɔsiw ka sangew ye fini militaires kasigiw samaraw min ye awa i ka dɔn mobiliw camion baw fo ka taa se awa i ka dɔn min bɛ tali kɛ citernes kan a n'a ɲɔgɔnna caman fo an ye sɔngɔ caman fɔ a la bɛɛ y'i ta fɔ bɛɛ kumana a kan Patrik Keba ko a ko nin bɛɛ ye fɛn minnu ni awa i ka dɔn olu de fɔra nka minnu ma fɔ n'olu ko k'u bɛ bɔ diɲɛ don o don ni bɔ ko k'a bɛ ko kalama diɲɛ don o don dɔgɔ k'a bɛ kɛ balawu ye balawu min ni maa si ma sigi ni a ye a ko de siratigɛ la min ye sɔrɔ busonba dɔw bɛ yen ni hakili b'a la waati tɛmɛnenw na tɛgɛ dara a dɔw kan awa i ka dɔn ni ka t'o ɲininka min ye jalabatigi dɔw bɛ yen tɛgɛ dara u fana kan ni ka taa awa i ka dɔn olu ɲininka a bɛɛ kɛra sécurité d'état la nka bi an bɛ don min na i ko bi Patrik Keba ko min kɔni bɛ yen awa i ka dɔn o de ye k'a lajɛ maa fɛn fɛn bɛ yen minnu nɔ bɛ nin ko in na hali maa min y'a sɛ woro ɲimi hali maa min ye kana kɛ dɛ n dɔgɔ e y'a ɲimi yan kana kɛ dɛ a kana kɛ dɛ wa wulikajɔ bɛna kɛ dɛ hali maa min hali maa min y'a sɛ woro ɲimi hali ni maa min ye sɛbɛnni kɛ a bigi la hali ni maa min ye sɛbɛnni kɛ a bigi la hali maa min kumana mikoro la a ka yɛrɛ fɔ an kɛ
a ka refondation ye refondation ko tɛ koyi a wuli ka jɔ bɛna kɛ dɛ fɛn minnu fɔra minɛnw de fɔra mais ko min yɛrɛ bɛ duguma n'o bɔra diɲɛ don o don a bɛ kɛ balawu ye o tɛ o ko dɔ wulitɔ ye o tɛ tamasiyɛn dɔw ditɔ ye a ye ɲɛma siga t'a la koyi a tɛ n'an ka pase ɲini ka d'i ma jɔn n'i bɛ bɔ ni katakatani de ou bien an bɛ moto taxi tigi de wele ka bila équipement militaire tɛ foyi kalama ko de malien do la ka taa ni jamana kɔ kan ko dɔgɔ ko muso ta so tɛ foyi kalama o bɛ fusaya i ma dɛ a ti ja a ye cɛ fɔ koyi a ko waati dɔ kuma bɛ ka se koyi sabu maa fɛn fɛn bɛ yen min kɔni nɔ yera nin ko in na a belebelew n'a jɛgɛ misɛnw dɔgɔ bɛɛ lajɛlen tɛgɛ bɛ da bɛɛ kan koyi sabu min ye minnu fɔra sanfɛ ko y'a la dɔw de ye koyi o y'a la dɔgɔmani ye min b'a duguma n'o bɔra diɲɛ don o don ko fali b'i ye sange kɔrɔ a ko de siratigɛ la a dun dɔnnen don bɛɛ fɛ an bɛ don minɛ i ko bi maa caman bɛ yen minnu kɔni Ibrahima Boubacar Keita ka waati n'a kariya ni kɔgɔya i k'a dɔn u tun b'o dama de la wa i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ wulikajɔ min na o dogolen tɛ a ko opérateur économique ba fila bɛ yen olu fana dɔnnen don nin ko sira fɛ olu fana ka lahaliya awa i k'a dɔn o fana na ɲɛfɔ a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ Hashimi n'o ye jamana ɲɛmaa ye a bɛ don minɛ i ko bi bonbonsi in bila kun tɛ gansan ye koyi e m'a bonbonsi bilalen yan tiɲɛ na a cayara dɛ Hashimi bonbonsi dasi in bilali gansan tɛ koyi e ko hakili yɛrɛ b'o la bilen wa ayi a laban i bɛna kɛ hali i t'a ɲɛkisɛ ye hali i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka ni da yɛrɛ b'a la ko n'a kumana sa ni da in tora ka lamaga n'o de ne mana jamana yɛrɛ a min fɛ n'a ma ɲinɛ o kɔ a ka ɲina a ma ɲinɛ dɛ nin ye jɔn n'olu suwa jumɛn de nin ye u ka fɔlɔfɔlɔ cɛbalenw u ka tamasiyɛnw dɔ de ye nin bonbonsi in bila kun tɛ gansan ye koyi n'i taara n dɔgɔ ni i ma deli ka wara ye n'i taara Hashimi n'a dasi sigilen i n'a dɔn ko wara b'i ɲɛ o n filɛ k'a f'i ye dɛ Hashimi bɛ position min na bi n'i y'a ye f'i jabatigɛ ne yɛrɛ y'a ye o don ko ne jatigɛra n ko ɲinɛ a lajɛ ko saba de kɛ ne ko n ko Lion Allah k'i bɔ a dun ye mun fɔ tiɲɛ don dɛ n dɔgɔ a wulikajɔ bɛna kɛ dɛ fini bɛ sa a ko an bɛ don minɛ i ko bi min ye awɔ i ka dɔn maa dɔw bɛ yen olu kɔni awɔ i ka dɔn pulukusu a dɔw taara kɔsɔkɔsɔ a bi hali n'i k'u kana Mali la u ti na kɔsɔkɔsɔ a dɔw taara koyi kelen kelenninw bi yan nka u n'a ta bɛɛ wulikajɔ bɛna kɛ Pasiteri Keba ko a ko don n'a nataw la min ye société jumɛn ni jumɛn ye awɔ i ka dɔn minɛnw san a bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye min ye awɔ i ka dɔn u kow kɛra cogo di a bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye kiiri wɛlɛ taabolo bɛ cogo di awɔ i ka dɔn dossier ninnu na u bɛna ɲini ka fɛɛrɛ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ yalisa ko ninnu an bɛ se ka bɔ a dɔw kalama cogo min Fajiri filɛ min ye awɔ i ka dɔn la sirène DK ale ka fasiri dɔw ka bidon bɔli i bonya b'a la Madu ma ka ɲɛma bonya diyara n ye awɔ ko in bi ten koyi ni i dun b'a dɔn k'a fɔ i y'a sɛ ɲimi ou bien i ye min kɛ ayi i t'a ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lajɛ ka jamana fama ye mun fɔ n bɛ k'a ka kuma de tiɲɛtigiya ayiwa n'i ko k'i bɛ nin ko in daminɛ ka jigin dugu ma ɲɛma a ti ja dɛ a banna daw ka sɔgɔ Marɔku k'u bɛ k'i lamɛn Marɔku an bɛ fɔ la Segu Tarawele kosɛbɛ n'i ye nin ko in yuguba a bɛ gɛlɛya koyi a dun a b'a kan koyi u ma tila dɛ a dun ma yuguba dɛ ayiwa siga t'a la a bɛ yuguba dɛ Binu Keita fana k'a ka foli b'i ye k'a Keita Ala k'a ɲɛ ka d'a ma amina yarabi ɲɛma ne bɛ n bolo maa kari ka don an ka taa arajo ye Nuru FM ye 94.4 murumuru 5 laseli an b'o kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani ale wɔrɛda la wele sira sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na 76 33 43 03 mais Nugumɛ nouvelle origine n bɛ bɔ ni ale ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Denba Konte Denba Konte a kumara ɲɛma a bɛɛ na ta lakana tɛ dugu o dugu la o sentigɛ y'i jɔ k'an makɔnɔ ye an bɛ taa an ka jamana cɛmancɛ bolo fɛ kɛrɛnkɛrɛnla mun ye région de Moti i bɛna ye k'a fɔ ko dugu mun bɛ yen n'an k'a ma ko village de Duna ɲɛma ne wulikajɔw ma kɛ ne cɛsiriw ma kɛ village de Duna ko gɛlɛya ko a b'u dala bi dɛ Dunakaw ko gɛlɛya belebele ko a b'u dala gɛlɛya in dun ye fɛn jumɛn de ye maa minnu bɛ a ka ja n'an k'u ma ko jadisiw o tɛ jadisiw ninnu tɛ wa maa jugu ninnu ko tɛ ɲɛma u kɛlen bɛ ka taa gɛlɛya ta ni ka an balima kerecɛnlakaw minnu olu bɛɛ Duna kɔnɔna la u kɛlen bɛ ka taa gɛlɛya ta ni k'u sɛgɛrɛ dɛ ko min ye église o église de bɛɛ mun ye Duna o dugu kɔnɔ ko k'a bɛɛ lajɛlen k'o datugu wa maa minnu bɛ a ka ja n'o y'an balima kerecɛnw ye an minnu n'an sigilen bɛ ɲɔgɔn kan a bɛ san ba caman bɔ ko fɔ u k'olu diyagoya k'olu don alisilamɛya la sɛbɛnnikɛla mun ye Denba Konte a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi lakanabaliya kɔni ko a ɲɔ bɛ ka ɲɛ dɔɔni an ka jamana ale cɛmancɛ bolo o fɛ kɛrɛnkɛrɛnla mun ye Moti o mara o taabolo la i bɛna ye k'a fɔ ko dugu mun bɛ n'an k'a ma ko
duna dugu minnu o bɛ duna ko fɔ ko gɛlɛya kɔni ko a kɛlen bɛ ka an balima chrétien minnu bɛ nin waati na ko gɛlɛya kɔni ko a kɛlen bɛ k'u sɔrɔ o sabu kɛ mun ye jatigɛwale kɛbaa minnu bɛ nin waati na yen yɔrɔ la ɲɛma k'u kɛlen bɛ ka taa duna chrétien ka gɛlɛya yɛrɛ ta ni k'u sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a k'u ye kibaruya kɔni k'o sɔrɔ ka bɔ mun ye chrétien ka ɲɛmaaba mun yɛrɛ n'o bɛ duna ale dugu kɔnɔna la o y'a yira k'a fɔ k'a bɛ nin kana waati nin bɔ mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu jarisi ninnu k'u taara kibaruya kɔni ka taa bin olu ye kibaruya minnu kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko olu ka bɔ ka églisiw bɛɛ lajɛlen k'u datugu wa diyagoyaninfin k'u ka yɛlɛma ka kɛ alisilamɛ ye k'u tilala ka segin kura ye ka na ko mun ye arabadon n'o bɛnna janvier kalo tile 4 ma san 2023 mun ye nin jatigɛwale kɛbaa ninnu ye k'u y'a laɲini communauté chrétienne fila fɛn fɛn ni o bɛɛ mun ye duna o mara o kɔnɔna la k'u bɛɛ lajɛlen ka églisiw k'u datugu pewu ko mun ye sonika mun n'o bɛ bɔ églisiw o kɔnɔna la u bɛ buuru mun k'o fiyɛ ɲɛma misigi mun n'o bɛ je églisiw kɔnɔna la ɲɛma k'u tɛ fɛ k'o kumakan kɔni k'o mɛn abada bilen jatigɛwale kɛbaa ninnu ko ten sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ye ko ye ko mun n'a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ anw balima chrétienw an n'olu bɛ ɲɔgɔn kan a bɛ nin kana san ba caman bɔ maa si ma ye k'a fɔ ko gɛlɛya donna alisilamɛw ni chrétienw ni ɲɔgɔn cɛla la ka jatigɛwale kɛbaa ninnu filɛ ka kɛwale minnu k'o taa an bɛ don min na kɔn bi ɲɛma ko a bɛ kɛ sababu ye ni kana ni gɛlɛya yɛrɛ duna o mara o kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye chrétienw ka ɲɛmaaba mun n'o bɛ duna o dugu kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ ko mun ye famille mun bɛ yen n'an ko ma ko famille joseph n'u bɛ mɔti o mara kɔnɔna la k'u bɛɛ lajɛlen ka ala ka a wele u ka weleli kɛ église o kɔnɔna la u ka nabila isa ka a wele ɲɛma ko a ka dɛmɛ d'u ma n'o tɛ ko an bɛ don min na ko bi siga t'a la ko jarisiw kɛlen bɛ ka taa mun ye dagabilen mun siri u dala nin ye ɲɛma ko a bɛ gɛlɛya u bolo kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko an n'u bɛ don min na ko bi siga t'a la a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ anw ka jamana in cɛmancɛ bolo fɛ anw ka force armée malienne n'o b'an ka faamaw kofɔ a ka ja ka taa fara mun ye u kalanfaw kan n'o bɛ dusulakaw kofɔ olu kɔni bɛ monter en puissance la an bɛ don min na ko bi mun ye mɔti o mara o kɔnɔna na olu kun kɔnɔna k'u wele ko a bɛ bulu ma kosɛbɛ u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kan gɛlɛya talen filɛ ka an balima chrétien minnu k'u sɛgɛrɛ duna ale mara o kɔnɔna la ne ma gɛlɛya in bɛ se ka ta ka bɔ u ka cogo min na jatigɛwale kɛbaa ninnu u kana taa gɛlɛya wɛrɛ ta k'u sɛgɛrɛ nafolo filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Demba Konte Marumɛ ka ɲɛma Ibo o b'a la ayiwa baasi tɛ ayiwa diyara n ye ko bɛ taa dɔgɔ awa i k'a dɔn bi ye ntɛnɛn ye janvier kalo tile 29 don dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn sɛbɛnden bɛ an bolo kɔrɔ janvier kalo jumɛn ne ye mun de fɔ de ntɛnɛn don janvier kalo tile 9 ne ye jumɛn fɔ i ye 29 de fɔ ko ma caya masa le 9 malati fɛnɛ a ma ban a juguyara masa o ɲɛw bɛɛ bɛ ɲini ka bila sa ala ka i ye ntɛnɛn don janvier kalo tile 9 o don siga t'a la 2023 yɛrɛ ne kun dara koyi i taara dɛ nɔgɔ min ye awa i k'a dɔn i jo don ka i sen da an ka fɛrɛ kan nouvelle horizon n b'ale ta caw n'o tɛ n bɛ ɲini ka kɛ 2000 ko min ye cɛ dɔ bɛ kɛ 2000 ko le 34 décembre allez 34 ne kɔni b'a kɔnɔ a ye b'a kɔnɔ ne bɛ janvier la 34 k'a b'a la ka diɲɛ da 34 tɛ yen a banna e b'a kɔnɔ ala k'a ni sababa bɛn nɔgɔ min ye Mokhtar Kulibali an b'a fɔ k'a waliɲuman dɔn nɔgɔ hali bi an bɛ taa min ye sɛbɛnden awa i k'a dɔn an b'a ta a bɛ nouvelle horizon a b'o ko fɔ kamalen a kuma bɛɛ min ye Demba Konte a ko awa i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiriw kelen don fan bɛɛ fɛ ka mɔgɔw bugɔ awa i k'a dɔn u ja kan nka an ka cogo dɔn janto yɛrɛ la awa i k'a dɔn o kɔrɔko ka ɲi nka min ye awa i k'a dɔn directeur général min bɛ yen n'a bɛ police nationale awa i k'a dɔn n'a b'o la a kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ bi ka babali bere awa i k'a dɔn k'o ta koyi ni maa o maa min bɛ yen ni awa i k'a dɔn i nɔ yera la maa min fa i yɛrɛ fa nɔgɔ ni hakili b'a la an bɛ bɔ 2022 la waati min ka na 2023 sɔrɔ nɔgɔ min ye gɛlɛya dɔw bɛ awa i k'a dɔn olu dɔw ye awa i k'a dɔn anw sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ala sankura daminɛ terrorisiw ye wuli ka jɔ kɛ poste de secours min bɛ yen n'a bɛ awa i k'a dɔn protection civile ko fɔ maraka kungo awa i k'a dɔn o fan fɛ u ye wuli ka jɔ kɛ ka bingani waleya ta ka ɲɛsin awa i k'a dɔn olu mɔɔw ma a kɛra sababu ye maa fila yɛrɛ bɔnɛna awa i k'a dɔn u ni na a ko min kelen filɛ nin awa i k'a dɔn a kɛra Bamakɔ yɛrɛ awa i k'a dɔn seleke dani na i n'a fɔ Bamakɔ dunda o kɛra sababu ye ŋunuŋunu kumaw ni awa i k'a dɔn kuma kalandenw ni ta sidɔn o barika bonyana kosɛbɛ anw bara Bamakɔ kɔnɔ yan a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ k'i b'a ye k'a fɔ min ye jumadon kalo tile 6 n'o ye janvier kalo ye san 2023 ŋunuŋunu kumaw caya kojugu maa dɔw kɔni wulila awa i k'a dɔn ka maaw lasiran u bɛ maaw lasiran u bɛ maaw jatigɛ ka mun ko fɔ k'a jira k'a fɔ min ye mobili dɔw bɛ yen k'olu fan bɛɛ awa
kado mugu perembara ni mobili minnu do kamikaze de b'u kɔnɔ o kumana sa ko a bi kɛ sababu ye ko ka tiɲɛni kɛ o dɔw bɛ Bamakɔ yan o kado ko dɔw yɛrɛ fana kɛnbɛ ka taa u sɛlɛ min bɛ Sevare min b'o kofɔ a kɛra sababu ye ka réseaux sociaux minɛ k'u fa dew dɔgɔ maa dɔw yɛrɛ bɛ olu kɔni ye Ala minɛ k'u ka denbayaw minɛ ko maa si kana taa jama jalajɛrɔ yalima i kana bɔ ka taa dugu kɔnɔ sabu gɛlɛya a kado o bi yan o kɛra sababu ye tɔw ye réseau minɛ k'a kɛ ka mɔgɔw de dilan nka anw ka réseau anw y'a kɛ ka tiɲɛniw de kɛ o de siratigɛ la min y'a kuma barika bonyana kosɛbɛ o don ko ni bɛɛ lajɛlen na directeur général min bɛ n'a bɛ police nationale la inspecteur général de police min bɛ Suleman Traoré ko fɔ a bɔra a y'a jiru la k'a fɔ kumakan min bɛ ka fɔ ŋunuŋunu kumaw de don tiɲɛ kuma tɛ bi tiɲɛ kuma tɛ sini sɛgɛsɛgɛliw kɛra k'a ban bɛɛ ka taa i ci la nka o cikan kelen a y'a di tuguni k'a jiru la k'a fɔ ni maa o maa min kɛra sababu ye min kɔni a k'a dɔn i ye nin partager yalima a yera ko e de kɛra a diba ye n dɔgɔ maa min fa i yɛrɛ fa sabu wuli ka jɔ kelen don a k'a dɔn réseau sanfɛ bi k'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ véhicule kamikaze yalima kamikaze minnu bɛ yen n'u donna Mali kɔnɔ yalima n'a bɛ Bamakɔ ni Sevare ni e kɛra a yeba ye k'a partager ka maaw jabugɔ ka maaw lasira i na taa n'a prévu ye ka taa jira sabu réseau kɛnbɛ bi bɛɛ ko fɔ n fɔlɔ ka kunnafoni di n'a dira dɔrɔn hali t'a ɲini k'a faamuya a partager n'aw y'a bɛɛ partager a laban b'a partager fo ka taa yɛrɛ partager i yɛrɛ bɛ partager a fɛ i yɛrɛ bɛ partager a nɔfɛ Ala k'a ni sababa bɛn Fasiri filɛ nin ye a y'o de kɛ a ɲɛma 2023 réseaux sociaux yi basigi bɛna u y'a fɔ ko réseau minɛnen b'u bolo bi koyi basigi bɛna kɔnɔ dɛ fɔlɔ réseau kun kɛn bɛ puca ye nka bi n'u ye tribunal kiiribulonba yɛrɛ de bɛ yen min sɛmɛnen bɛ réseau in kama spécialement kana kɔrɔbɔ i t'a dɔn k'i ye tiɲɛni kɛ i t'a dɔn k'u b'i kalama f'i ka comi Ala k'a kisi n'i taara prévu de bɛ yiri la awɔ Ala k'a ni sababa bɛn Fasiri don i bonya b'a la o tuma n dɔgɔ an tɛna taa sugu la de an ka taa sugu la n'i ma tun ka lafiɲɛ i tɛ sini dɛ yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛ cogo min siga t'a la an bɛ taa nefu bɛ ka kɛ 29 a bɛ ka kɛ 29 ye Gawusu an bɛ taa sugu la an ka taa sugu Kɛnkɛri Wasolo y'an jigi ye ni ye k'a dɔn Dirisa Keyita bandi an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Basegine Keyita président an ka foli ani tɔnni o bɛ ka ɲɛsin a ma waati kelen in na ka foli in tɔnni k'a lase hali bi min ye Bing Batima Ibu Baba Adama Ture an b'i fo k'i waleɲuman dɔn foli in tɔnni k'a lase i k'a dɔn an kanuba ni an dɛmɛba bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ k'a lamɛn an b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'u ni ɲankuma maliyɛndenw mana kɛ i k'a dɔn Mali fan o fan min fɛ k'an ka foli ba aw ye Nɔrɔ FM a kumasoba in kɔnɔna na Alhaji Suguba Samake an ka foli ani tɔnni o bɛ ka ɲɛsin ma Nɔrɔ FM siga t'a la ɲɛmaa mun ye Ba Gagu ye BG a fana n'a ka denbaya sɔgɔlen ma na nin waati na suraka bonni kɔnɔ la an bɛ foli lase u ma k'a fo k'a Gagu hali bi sira jantaama an bɛ taa arajo o ye Nura FM ye 94.4 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲuman ni ale wɔrɛda la wele sira 76 33 43 03 ɲɛmaa ne bɛ n bolo gosi ka don soit de Bamako ne bɛ bɔ ni a ye mun ye Yusufu Konate ale ye Fasiri kɛbaa ye a bɛɛ na taa suba o bɛ ɲinɛ nka ɲɛmaa a ye mun den ta o ɲinɛ ma di ni hakili b'a la mun ye juillet kalo tile 10 ani ka n'a bila a 12 la san 2020 an ka jamana in koba o kɛra maa dɔw de sara ɲɛmaa maa dɔw fana o banana o de kumu kɔnɔ la jɛgɛdɛjɛkulu mun o bɛɛ kuma Imam Mamu Diko ale tɔgɔ la n'an ka ma semasi o kɔni y'a laɲini hali bi ko kiiri kɔni ko a ka tigɛ ko sabu kɛ ni maa minnu bɛ a ka ja k'u ye gɛlɛya sɔrɔ juillet kalo tile 10 a 11 ka taa bila a 12 la san 2000 ani san 20 ɲɛmaa k'u b'a ɲini jamana marabagaw fɛ ni maa ninnu k'u ka bila u ka hakɛ kɔnɔ Yusufu Konate a y'a jira k'a fɔ coordination des mouvements association et sympathisants de l'imam Mamu Diko n'an ka ma damasɔnya kuma la ko semasi ɲɛmaa hali bi u bɔra ka mun ye wele kɔni k'o bila jamana marabagaw ma ni sankura mun daminɛnen filɛ n'o bɛ nansara sankura ko fɔ san 2023 ko jamana marabagaw ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ gɛlɛya ye maa minnu sɔrɔ nin don kofɔlen in na ɲɛmaa k'u bɛ se ka bila u ka hakɛ kɔnɔ la cogo min na mun ye Yusufu Konate ye a ko hakili lajiginna ni hakili b'a la mun ye juillet kalo tile 10 ani ka n'a bila a 12 la an ka jamana kɔnɔ mouvement ba mun n'o kun bɛ sen ka n'an ka ma mouvement de 5 juin rassemblement des forces patriotiques damasɔnya kuma n'an ka ma ko M5RP ɲɛmaa olu y'a laɲini k'a fɔ ko mun ye lajiburama Ala ka ɲini a la ko a ka fanga kɔni ka a bila ka ɲɛsin o baara in ma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye maa 14 olu ni kɔni o tora a la wa mun ye maa caman kɔni ɲɛmaa ko olu fana banana san 2020 o kɔnɔna o la o de kumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye force de maintien de l'ordre
l'armée nationale ani ka taa fara polisilakaw kan garde nationale a ka ja fo ka taa bila mun ye force spéciale antiterroriste an ko ma ko forsati ɲɛma olu kɔni wulikajɔ ni cɛsiri kɔni a kɛ a doni kama maa caman bɛ olu banana wa maa caman fana bɛ a ka ja olu nin tora a la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ nin dossier in filɛ nin ye ko a dossier in ko a yugubara a bɛ nin kana waatinin bɔ nka mun ye semasi yɛrɛ ka jateminɛw la olu y'a ye k'a fɔ ko dossier in kɔni ko a bɛ nin kana san 2 kɔni ko o sɔrɔ wa olu ɲɛ t'a la ɲɛta ba ko o yera dossier in kɔni o kɔnɔna la mun ye semasi ye u ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye avril 2021 na maa mun n'ale bɛ kiiribon yɛrɛ ministère la bi n'o de bɛ Mamadu Kasonge ko fɔ a ko mun ye avril 2021 na i bɛna ye k'a fɔ a donni kama mun ye Mamadu Kasonge ale tun ye procureur de la République par le tribunal de la grande instance de la commune 3 o procureur tun ye ale a donni kama mun ye Mamadu Kasonge a yɛrɛ wele bila Mamadu bɛ a ka ja ko ye degun sɔrɔ ko in kɔnɔna la k'u bɛɛ lajɛlen k'u ka taa lamɛn o de kun kɔnɔ la mun ye semasi ye u ye jateminɛ kɛ k'a daminɛ o donni kama fo ka n'a bila bi la olu kɔni sigilen bɛ ka kiiribon maaw kɔni k'u makɔnɔ o de kun kɔnɔ la u ko n'an ko Malikura ne ma ko Malikura tɛ se ka kɛ abada ka sɔrɔ kiiri kɔni ko o ma tigɛ Malikura tɛ se ka kɛ abada maa minnu bɛ a ka ja n'u ka hakɛ bɛ jamana fɛ ne ma ko olu bɛ se ka bila u ka hakɛ o kɔnɔna o la cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko hakilila jiginna i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye semasi ye n'o ko fɔra a bɛ Imam Mamudu Diko a lafasalitɔ in a b'o ko fɔ duwaati tɛmɛnenw na olu ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ko o sigi sen kan don kɛrɛnkɛrɛnnen minnu y'a kɛ seli ye ani dugawudenw ka ɲɛsin maa minnu bɛ a ka ja k'u tora nin ko in na ani maa minnu bɛ ko olu banana a ko o donni kama i bɛ na ye k'a fɔ mun ye semasi yɛrɛ a coordinateur général n'o de bɛ Yusufu Daba Jawara ko fɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu ye wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɔni k'o bila sen kan walasa ni maa ninnu kɔni ka kiiri ko a bɛ se ka tigɛ cogo min na o de kun kɔnɔ la ko hali bi k'u bɛ wele bila ni sankura minnu o daminɛlen filɛ n'o bɛ 2023 ko fɔ ne ma ko jamana marabagaw ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kan gɛlɛya ye maa minnu sɔrɔ juillet kalo tile 10 a 11 ka n'a bila a 12 la san 2020 a maaw bɛ se ka bila u ka hakɛ kɔnɔ la cogo min na k'u bɛ wele kɔni bila jamana marabagaw ma u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ maa ninnu bɛ se ka bila u ka hakɛ kɔnɔ cogo min na kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Yusuf Konate Maruma i ka ɲɛma i bonya o b'a la bonya barika an bɛ taa ni fasiri hali bi waati awai ka dɔ o de bɛ an bolo kɔrɔ kuma kɛn bɛ awai ka dɔ waati kɔnɔ nin waati a ko awai ka dɔ min ye ka sangura ka se ka awai ka dɔ foli ta ka ɲɛsin jamana ɲɛma ma o baaraw awai ka dɔ ko olu kɔni olu bolo dara président de la transition awai ka dɔ ko a ye maliyɛnw de wele o kɛnɛ kan an ka jɛ k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ walasa min bɛ se k'a to jamana bɛ se ka basigi a ko dugubila Kawusa Lada wuli ye colonel Asimi Goita chef de l'état awai ka dɔ i n'a fɔ ladaw min n'o a nan'o sɔrɔ a bɛ waati jan bɔ o laada a y'o lakile laada ninnu ye jumɛn ye ka taa tasibila kɛ ani sanyɛlɛma foliw ka t'olu kɛ ka ɲɛsin awai ka dɔ a yɛrɛ ma awai ka dɔ min bɛ tali kɛ awai ka dɔ an ka jɛkuluba dama damaw ma a ko de siratigɛ la an ka jamana in awai ka dɔ a famille fondatrice n'o ye Bamakɔ yɛrɛ tutigɛbaw ye ka taa se awai ka dɔ diinɛ ɲɛmaaw ma force vive de la nation a n'a ɲɔgɔnna caman olu ye wuli ka jɔ kɛ kalo tile 5 awai n'o bɛnna janvier kalo ma o tile 5 u taara ka taa bɔ awai ka dɔ min ye Asimi ye Kuluba ka taa se ka foli bila a ma n'o bɛ sanyɛlɛma foli n'o bɛ o kofɔ a ko son excellence chef de l'état colonel Asimi awai ka dɔ a y'o bisimila sankura in awai ka dɔ o hukumu kɔnɔna na a ko kɔni kɛra fɛn ye k'a lajɛ sankɔrɔlen min tɛmɛna mun dun kɛra o kɔnɔna na mun ye tɔ k'a jɛ ye sankura min bɛ na awai ka dɔ mun de dun bolo dalen don laɲiniw ye mun ye yalasa o bɛɛ lajɛlen o bɛ se k'o batiri u ni ɲɔgɔn cɛ a ko de kama ne ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ nin ko in awai ka dɔ a kɛra fɛn ye fɛn min ni kuma caman kɛra kan sabu kalan awai ka dɔ bɛ lahaliya min kan kuma kɛra o kan da dumuni ani lakanako o fana bɛ lahaliya min kan awai ka dɔ y'o da don bɛɛ lajɛlen na u bɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye denmisɛnninw ka baara ko politiki yɛlɛmali ko kuma minnu bɛ yen a n'a ɲɔgɔnna caman fo ka taa se min ye awai ka dɔ da dumuni fɛnw awai ka dɔ olu gɛlɛyali ko ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra fɛn ye fɛn min n'a kumaw kɛra nin kɛnɛ in kan a ko n'i y'a jateminɛ o conseil islamique du Mali olu ka lasigi min ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen ale ye foli kɛ ka ɲɛsin nin ko bɛɛ lajɛlen ma k'a jira k'a fɔ caman kɛra san k'a tɔ k'a jɛ caman bɛ yen hali bi an ka tigɛw di ɲɔgɔn ma min ye monseigneur Jean Zerbo archevêque awai ka dɔ ale fana ka ciden o kun bɛ yen o fana kumana ni awai ka dɔ sira kelen nka u y'a da don awai ka dɔ mercenaire minnu bɛ yen n'o ye kɔnɔwarikaw la ale ye awai ka dɔ i da don o fana na ni ka dɔ fɔ o la révérend docteur awai ka dɔ Noa Ag Infa Yatara ale n'a ka délégation
olu fana kumana nin ko in kan kosɛbɛ Dangote jamana lakana ko ana bɛ sira min fɛ ani wulikajɔ ni cɛsiri minnu kan ka kɛ hali bi min bɛ se k'a to aweka dɔ baara u bɛ se ka ɲɛ cogo min ka tila ka population wele an k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ yɛlɛmali minnu bɛ yen aweka dɔ olu minnu n'olu a fɔra ko olu bɛ ka kɛ olu bɛɛ lajɛlen baara u bɛ ka taa sira min fɛ u y'u da don bɛɛ lajɛlen na k'a jira k'a fɔ Mali kura denkurani don denkurani min don donc ala aweka dɔ laɲiniw minnu bɛ yen n'olu caman bɛ ka kɛ denkurani tɛ se a bɛɛ lajɛlen kɔrɔ f'an k'an cogo dɔn u la an k'an farati aweka dɔ olu dɔw la ko min ye Asimi ye n'ale jamana ɲɛmaa ye a ye kuma ta waati min a ye bɛɛ fo jamana ɲɛmaa y'a ɲini u fɛ aweka dɔ maliyɛnw aweka dɔ k'u wele an k'a lajɛ an bɛɛ lajɛlen k'an seko n'an donko kɛ min bɛ se ka to Mali awa ɲini fɛn o bɛ se ka kɛ anw bolo sɔrɔ fɛn ye cogo min a k'o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Mali kura Mali jɔli an bɛ k'o min fɔ dala kuma tɛ ko ye fɛn don fɛn min n'a kan ka waleya cogo min an bɛɛ kan k'a dɔn k'a tɛ taa cogo si la tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani ɲɔgɔn faamuya ani ɲɔgɔn lamɛn a tɛ taa o kɔ yasa min ye aweka dɔ ko in yɛrɛ ka se a dan na président ye a ɲini famille fondatrice fɛ k'a ɲini anw ka aweka dɔ kokɔrɔ dɔnbaw fɛ k'a ɲini diinɛ ɲɛmaw fɛ k'a ɲini aweka dɔ a bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ k'a lajɛ ka population sensibiliser ka population n'u hakiliw jira ɲɔgɔn na min bɛ se k'a to baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ a kɛcogo ɲuman na jamana ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ yuruguyurugu ɲamilijugu ani aweka dɔ bingani waleya minnu bɛ yen ni ani lakanako u ka gouvernement dɛmɛ gouvernement bɛ baara min na yalasa olu bɛ se ka se ka aweka dɔ ɲɛ sɔrɔ cogo min waati ni y'u ka fasiri u ka bidon bɔli i bonya b'a la ɲɛma ne ye waati bila indicateur du nouveau ne b'ale sama ka gɛrɛ na mun ye o de a kumara a ko k'an ka taa mun ye an ka jamana ale kɔrɔnfɛn fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnla mun ye cɛncɛnfuga o sanfɛ dugu mun bɛ yen n'an k'a ma ko Asamaka ale kɔni ye dugu mun n'a bɛ Niger yɛrɛ o mara o kɔnɔna fɛ nka an bɛ don min na komi bi mun ye farafinden caman bɛ yen u bɛ ka kulekan k'a sɛbɛkɔrɔ bɔ maliden mun bɛ yen a bɛ se maliden 600 ɲɔgɔnna ma ɲɛma u bɛ gɛlɛya o kɔnɔna la mun ye o de a y'a jira k'a fɔ ko a bɛ nin kana tile damadɔ kɔni bɔ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye ja dɔw kɔni o bɛ ka cari kosɛbɛ anw ka bɔlɔlɔ o sira fɛ ja mun kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko maliden minnu bɔlen bɛ k'u bɛ taa fɛn ɲini ka na faso kɔnɔna la ɲɛma k'u taara bila gɛlɛya kɔnɔna la gɛlɛya minnu y'a sɔrɔ mun ye Algérie o mara kɔnɔ Algérie marabagaw ye nin maa ninnu cɛ ka t'u bila mun ye cɛncɛnfuga yɛrɛ sanfɛla la mun ye Niger ale ni Algérie o dan cɛlacɛ la o de hukumu kɔnɔna la ni maa ninnu ye kulekan k'a sɛbɛkɔrɔ bɔ ka wele bila mun ye jamana marabagaw ma k'u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ olu bɛ se ka segin so cogo min na ka na mun ye o de a y'a jira k'a fɔ ka ɲɛsin maa ninnu ka damakasi ko ma i bɛna ye k'a fɔ ko min ye conseil des ministres laban mun n'o kɛra jumadon janvier kalo tile 6 san 2023 ministre mun bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen don mun ye malien de l'Assyrie de l'intégration africaine ale kɔni ye jamana faama n'o bɛ Asimi Goyita ale ye ale la kunnafoniya k'a jira k'a fɔ ko mun ye maliden 600 ɲɔgɔnna an bɛ don min na komi bi ma k'u bɛ gɛlɛya la mun ye Niger ye o kɔrɔnfɛn fan fɛ dugu mun bɛ yen n'an k'a ma ko Dasamaka ko maliden 600 kɔni ko o bɛ gɛlɛya o kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko ni maliden 600 minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔna la nin yɔrɔ ko fɔlɔ in na ɲɛma ko dɛmɛ foyi ko o tɛ ka taa k'u sɛgɛrɛ a ko mun ye organisation minnu bɛ yen n'olu bɛ tunkara k'u dɛmɛ olu fana kɔni k'u tɛ ka dɛmɛ foyi ta ka ni maa ninnu k'u sɛgɛrɛ a ko dɔw sara kɔngɔ fɛ wa i bɛna ye k'a fɔ ko minnu a k'o kɛra sababu ye ka dɔw fana ɲingɛnɛ k'o karaba o de hukumu kɔnɔna la ka ɲɛsin o gɛlɛya in ma jamana gouvernement o ye fɛɛrɛ dabali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ministre so mun bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen don maliyɛnden minnu u taalen bɛ jamana ko kan ale ye fɛɛrɛ dabali kɛ ka musaka dɔ kɔni k'o bila ka taa d'u ma musaka mun n'a bɛ kɛ sababu ye u bɛ dabalo a ka ja fo ka taa fara mun ye furaw la u b'o olu san nka musaka in kɔni ko a tɛ tɛmɛ tile 20 kɔni o ɲɔgɔnna kan nka mun ye jamana gouvernement u y'a jira k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen k'o bila sen kan ni condition bɛɛ lajɛlen sigira sen kan wagati mun na siga t'a la ko maa ninnu k'u bɛ segin so k'o baara k'o boloda u bɛna faso o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a k'o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen maliden minnu n'u bɛ Guinée Équatoriale la an bɛ don min na komi bi a bɛ nin kana waati nin bɔ i bɛna ye k'a fɔ ko maliden caman de minɛlen don ka taa bila mun ye Guinée Équatoriale ale kaso bon o kɔnɔna la o sabu kɛ ko mun ye sɛbɛnfura ko o ye o ye o de hukumu kɔnɔna la ko hali bi ko wele ko a bɛ bila Mali marabagaw ma u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ maliden minnu fana filɛ gɛlɛya la Guinée Équatoriale ale mara kɔnɔna la maliden ninnu bɛ se ka bɔ gɛlɛya la kɔnɔna la cogo min na u bɛ se ka tɛmɛ n'u ka baara ye a ka jan n'a ma ɲɛ u yɛrɛ kɔ u bɛ se ka segin cogo min na ka na u faso o kɔnɔna la o sabu ka foyi o tɛ faso bɔ kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ indicateur du nouveau ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de o de Madu Mɛga ɲɛma i bonya o b'a la bonya barika bonya diyara n ye Bakari Traoré bɛ te k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn wa ni dɛmɛba ni lamɛnjɛrɛ jɛkulu a bɛɛ lajɛlen fo u n'a ka kan k'a fɔ kurun awa i k'a dɔn o sera tiɲɛ na